Sera anw b'an wasa don fasiri sɛbɛnw o kɔnɔ kumaw la kalimu ni daba matarafabaw ka nɔbila sɛbɛn minnu bɛ yen an b'o kelen kelenw sugandi o na k'u garijɛgɛ ye so fila masa min ye bi dugu jɛ anw ɲɛna anw ni olu an bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan ka masaba in tanu k'a barikada ni k'a waleɲuman dɔn arasulu bɛ tanu k'a barikada k'a waleɲuman dɔn nɛɛma ni kisi b'a ma ala k'o jid'a kan an b'a masaw fo sara t'an bolo ka d'u ma an bɛ dugawu de k'u ye ala k'u bolo k'an siw diya an kɔrɔ ka banakɔrɔw ban ka jidi kɛ lafiyaw la ala ka fataw k'u bɛɛ lajɛlen ye minnu bɛ tiɲɛ so badabada dali ala k'a nɔgɔya olu n'an ka banbaatɔ tɔw bɛɛ yusu kanubaa jama faso kɔnɔ ani faso kɔkan u ka ca an bɛ min dɔn an tɛ min dɔn ko bɛɛ ni ɲankuma ka bɛn ni sigiyɔrɔ cogoyaw ye ka bɛn ni faso kɔnɔna ani faso kɔkanna ye yusu n'a a tuma sera kɔrɔtɔ ni beleke o bɛ lajɛ ɔ n'o lajɛra sa an b'a fɔ ko bisimila dagalen don bɛɛ lajɛlen ye Saha. Nka i k'a dɔn k'a fɔ an ka sigiɲɔgɔnya bilama an bɛ hakɛto belebele ɲini maaw fɛ k'a sabu kɛ i k'a dɔn baaraw bi senna yan fana ɔ n'i k'a dɔn mafiyɛnma minnu yera baaraw taabolo la k'a kɛ kunkanko nasiraw ye Yusu k'o ka faamu k'a sabu kɛ chantier o kɔnɔmaw tɛ dɔwɛrɛ ye u ka baara kɔ dɛ. U ka baara kɔ. Ni Ala ka jɛ ye. O tuma na i y'a fɔ cogo min Ah. suya kɔlɛtigi ni nɛgɛ sujurutigiw ala k'an ka kunnafoni mabɛnni n'a carinni a nɔgɔya olu ye Amiina, ka laseli Arabi. nɔgɔya anw yɛrɛw ye Amin. tulo ɲɛgɛlɛ jɔko ɲuman ni ɲamadako ɲuman ala k'o nɔgɔya i k'a dɔn min ye i k'a dɔn lamɛnbaaw ye Ah. ani kanubaa jamakulu ye bi don in na Ndeysaan. bisimila Moro Saha Aha. k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn Jate. Aya, ala ka sababu ɲuman d'an ma Amin. hali bi ala ka jamana basigi Amin. yarabi ala k'an sɔn k'an sɔnba kɛ ala ye Ya Rabbi, ama. Moro sanfɛ mɔgɔ ninnu u n'an senko ma bi ayi n'a a fɔr'u ye Ah. ɔ n'u m'a to Ah. anw fana tɛna to anw t'a to Awɔ. an kɔni b'an ka baara kɛ n'u m'a to Ah. anw t'a to an t'a to awɔ ala ka kunna diya Ni Ala ka Moro jɛ. kunnafoni fɔlɔ n b'a d'i ma Yusu n'i y'a di an b'a dari barika ye Ah. indicateur de renouveau n b'ale ta A ko cogo di? indicateur de renouveau ta i k'a dɔn jalaki min ye i k'a dɔn k'a fɔ jalaki Ah. o sinnen don jamakulu dɔ ma n'o ye faransi wolomasiri tabaw ka jamakulu ye Tiɲɛ. u ko minnu ma ko Barkhane Barkhane tani ko gawokaw kɛn bɛ ka bolonkɔni si u ma k'u ka dɛmɛdonɲɔgɔnya ka bon Tiɲɛ. binkannikɛlaw ka waleya la jango min taara k'anw ka jamana sɛgɛrɛ Tessit Ah. o binkanni wale in ko Barkhane jɔda ka bon a ko la kosɛbɛ k'u ni binkannikɛlaw de ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ Tiɲɛ. o kumana gawokaw olu ma faso yɛrɛ kɔnɔ bilen koyi n'i y'a mɛn gouvernement k'a fɔ wa Ah. ayi sigida maaw yɛrɛ man ŋɛɲɛ ɲimi o Awɔ. min ye gawokaw ye olu wulila k'u jɔ jɛmɛfɔla jɔyɔrɔ la k'u bɛ tile 3 de di Barkhane tani ma Ah. k'a daminɛ kununko karidon na tile 3 u k'u ka kasakolo bɛɛ cɛ ka bɔ yen ko n'o tɛ min mana bɔ a la k'u n'o ye a banna Niger fana olu wulilen don tabarikala a banna ala ka ninnu kɛ kɔnɔ ye sigiyɔrɔntan a banna ala k'u kɛ kɔnɔ ye sigijirintan awɔ yusu Barkhane tani Ah. k'a ɲini no gawokaw y'a ɲini u fɛ ko tile 3 u k'u ka kasakolon bɛɛ cɛ ka bɔ gawo kɔnɔ Tiɲɛ. o kumana min ye i k'a dɔn gawokaw ye u wulila ka ŋɛɲɛ ɲimi ka kangari da Barkhane maaw ye Tiɲɛ. faransikaw ka wolomasiri tabakulu minnu bɛ yan ko tile 3 k'u b'o d'u ma k'a daminɛ kunun ko karidon na Tiɲɛ. kalo in tile 14 2022 san na Tiɲɛ. yusu k'u ka u ka minɛn bɛɛ lajɛlen cɛ kasakolon bɛɛ ka ta ka bɔ yan kelen kana t'u kɔ gawo o dugukolo kan yen nɔ Tiɲɛ. o kumana ko min ye i k'a dɔn u ka dɛmɛdonɲɔgɔnya ko bɔ kɛra a kalama k'a fɔ k'olu de bɛ ka binkannikɛlaw dɛmɛ Tiɲɛ. ka taa bin maaw kan jango min taara ka i k'a dɔn Tessit sɛgɛrɛ o dɔrɔn tɛ dɛ Menaka Ansongo Tiɲɛ. ani Gawo marabolo kɔnɔna la ko binkanni fɛn fɛn bɛ kɛ yen Tiɲɛ. ko Barkhane ni binkannikɛlaw jɛmakan don k'u ka jɛɲɔgɔnjuguya b'a la Gawokaw ko k'u ti jɛn n'a ye bilen u ka to olu ka dugukolo kan yen o kumana Gawokaw n'o ye Askiya o ka i k'a dɔn duguba o kɔnɔmaw ye Tiɲɛ. ko min ye i k'a dɔn u ye bɔlɔ minɛ k'u ka dusumakasa yira Tiɲɛ. k'a jira karidon ko k'a daminɛ o la u kalo tile 14 Tiɲɛ. u ye laɲini kɛ ko Barkhane k'a ka minɛn bɛɛ cɛ ka bɔ u ka dugu kɔnɔ pewu pewu ka Gawo dugukolo bila u ka kasakolon si kana ye yen bilen Tiɲɛ. ko laɲini min filɛ ni dugudenw y'o kɛ k'a bɛ tali kɛ fɛn min na Tiɲɛ. o ye lakanabaliya min bɛ ka bugu Gawo hali bi se kun sɔrɔla lakanabaliya kan nka min ye a sanama Tiɲɛ. ko Gawo sira k'a dɔn k'a fɔ min ye o sira ye ka bɔ Gawo ka taa Seware Ah. ko lakanabaliya ɲɔ ɲalen don wa sɔmi kɛlen don Barkhane na k'u ni binkannikɛlaw bɛ jɛnkomaɲɔgɔnya la baara hukumu kɔnɔna la Tiɲɛ. ni marabolo kofɔlen minnu filɛ nin ye k'i b'a ye an ka jamana 3 dancɛ ni ɲɔgɔn cɛ n'a bɛ fɔ ko zone de trois frontières Tiɲɛ. o min filɛ nin ye ko binkanni ninnu fanba bɛ bɔ yen de ka na bin an ka i k'a dɔn sigidaw kan ni ka segin ka taa yen nɔ ko Tessit ta in y'o misali dɔ ye Tiɲɛ. o de kɛra laban in na dɔgɔkun tɛmɛnen o mankutu o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen labɔ Tiɲɛ. Yusu o kumana ko Gawokaw dusu tiɲɛna u ye ŋɛɲɛ ɲimi k'a jira k'a fɔ ko min ye Faransikaw ka wolomasiri tabaa kelen k'u tɛ fɛ k'a sen ye Gawo dugukolo kan Tiɲɛ. tile 3 tɛmɛnen kɔ bi k'a ta kunun ko karidon na o kumana ko min ye i k'a dɔn Menaka ni Ansongo ani Gawokaw, olu y'a ye k'a fɔ ko jɔnko Ala, Barkhane bɛ jɛnkoma ɲɔgɔnya la binkannikɛlaw fɛ yaasa ka olu ka yɔrɔw ko u lajaba. O tuma na k'u b'a jira k'a fɔ ko min ye Barkhane ye, k'a nɔ b'a la bi, a nɔ b'a la sini, ko siga yɛrɛ t'a la, olu tɛ sigasiga k'o kuma yɛrɛ fɔ. O tuma na ko binkanni fɛn fɛn bɛ ka taa an ka marabolow sɛgɛrɛ, k'a bɛɛ bɛ labɛn zone de trois frontières de la, an ka dancɛ sabaw ni ɲɔgɔn cɛ, o jamana dancɛ sabaw ni ɲɔgɔn cɛ, k'a binkanniw bɛ labɛn ka sɔrɔ ka n'a kɛ ka ɲɛsin anw ma. Tessit ta kɛra o cogo ye. O tuma na k'u bɛ laɲini min kɛ, jamana maa ɲɛmaaw k'u ka damakasi sɛbɛn don Faransi jamana a kɔ kan, k'a sababu kɛ u ka dɛmɛcogo juguya ye, n'o y'u ka complicité ye ka ɲɛsin i k'a dɔn binkannikɛlaw ma ka taa faso juguya la. Min ye Tessit ye, k'o ta in ka kɛ misali ye an bolo, k'o k'a dɔn k'a fɔ k'u ka binkanni k'a sigiyɔrɔmalen don sanga ni waati, u bɛna bin i k'a dɔn dugudenw kan, olu lajaba. Ayiwa, min ye k'a dɔn Barkhane yɛrɛ, k'o bɛ nin baara masinaw fana kɛ, ko ale binna ka biya aw k'aw nana anw lafasa, dɔ de bɛ ka fara i k'a dɔn k'a fɔ lajaba kan ka taa fɛ. O kumana k'u ka taa ka bɔ yen, anw ka wolomasiri tabaw ka taa kɛnɛ bɛɛ lajɛlen minɛ, jamana seleke naani olu ka k'a marabaaw ye. O kumana ko Gawokaw, u b'a wajibiya maa ɲɛmaaw ma, n'o ye jamana marabaaw ye bi, k'u ka i k'a dɔn fɛn fana jɛya olu ma, min ye MINUSMA ka i k'a dɔn baara ye, ko k'o jɛya olu ma. N'o tɛ olu ma nɔ y'a la, olu ma nɔ si y'a la. MINUSMA bɛ baara min na yan dɛ, k'u k'o de jɛya olu ma, u k'o pereperelatigɛ, ko n'o tɛ k'olu ma foyi faamu MINUSMA ka baara taabolo la, ko ni o fana ma se ka jɛya olu ma wa, ko nin kelen don. MINUSMA fana b'a ka koso ni kasaw cɛ ka bɔ. Awɔ. O kelen de don han. A banna. Ko f'a ka jɛya olu ma de. A banna. O kumana ni i k'a dɔn ɲɛ ma sɔrɔ nin si la. Gawokaw ko kumana tile 3 in kɔfɛ, ni MINUSMA ma taa, k'a ta karidon na kununko ka n'a bila i k'a dɔn tile 3 fɔlen in na, ko n'u ma taa, n'o waati kɔni tɛmɛna k'u to yan, olu b'a dɔn u bɛna min kɛ. O kumana k'olu fana bɛna min kɛ, k'o tɛna dogo maa si la. Fɛn min ye MINUSMA ye, a ka zole da n'a ka munumunu salo, u b'a bɛɛ tigɛ. Ka bɔ Gawo ka taa Ansongo, a tɛ k'u la u ka nɔɔri da ye. Ka bɔ Gawo ka taa Burɛmu, MINUSMA tɛ nɔɔri da ye. Ka bɔ Gawo ka taa Wabariya, k'u tɛ nɔɔri da ye. O kumana k'o b'a jira k'a fɔ u jɔgɔlen bɛ t'u sigiyɔrɔ la, k'u tɛ munumunu yen bilen dɛ. Ni i k'a dɔn k'a fɔ o ko ma se ka jɛya u ma, min ye Barkhane ye, o k'a ka kasaw cɛ. Ni Barkhane fana ma taa waati fɔlen na, nin cogo kelen de don. O kumana ko u ye tile 3 min di, u b'a ɲini Mali maa ɲɛmaaw fɛ, n'o ye furancɛ fanga maa ɲɛmaaw ye, u fana k'u fanga sinsin i k'a dɔn k'a fɔ nin ko in taabolo kan, yaasa an ka wolomasiri tabaw olu bɛ se ka jamana seleke naani lakana bɛɛ sabati cogo min na, ni i k'a dɔn hakililatigɛ ye, o de ye olu hakilina ye. Wa k'u ka dɛmɛdonɲɔgɔnya bɛ furancɛ fanga maaw ye fo ka taa fɔ o ko latigɛra don min na. A ka ja min ye i k'a dɔn anw ka jamana a kunmabɔ baaraw n'a a sabatira don min, ko u bɛ sɔrɔ k'u bolo fila jigin, n'o tɛ nin y'olu fana wulilen ye. Yakuba Dunbiya, ale ka nɔbila sɛbɛn nin ye, an y'a sama ka bɔ Indicateur de Renouveau kɔnɔ, u ka bi don bɔli. Amin. Moro, jamanadenw de b'u ka sɛgɛn dɔn, sigida maaw de b'u ka sɛgɛn dɔn. Doni min b'i kun, i b'o de giriya dɔn koyi. A banna. Fɛn fɛn bɛ ka fɔ, a bɛ ka fɔ jamanadenw de ye. A bɛ ka fɔ Fɛn fɛn jamanadenw bɛ ka kɛ, a bɛ ka kɛ jamanadenw de ye. Walahi. Ɔ, min b'olu kan, olu de fana b'o dɔn ka tɛmɛ bɛɛ kan o. Ala k'an bɛn sababa ma. Ala k'an bɛn sababa ma. Moro, indépendant an b'ale ta. Inshallah. Min ye tile 2 in na, an kɔni ye kuma dɔ mɛn. Komu. Kuma min n'a tun bɛ folofolo la, awa fan bɛɛ lajɛlen fɛ. O ye mun ye? O tɛ dɔwɛrɛ, awa min ye premier ministre. Aa, i k'a dɔn dɔw kɔni y'a jira k'a fɔ k'a fari man d'a la. K'u yɛrɛ y'a cɛ ka taa n'a ye, awa i k'a dɔn clinique dɔ la. Moro, awa i k'a dɔn nin kuma in kɔni, a fofora, awa i k'a dɔn réseaux sociaux sanfɛ. N'o tɛmɛna ka bɔ yen, min ye i k'a dɔn dɔw kɔni ye kuma caman fɔ. Moro, awa i k'a dɔn premier ministre Choguel Kokala Maïga. Moro, awa i k'a dɔn min ye nin maa kofɔlen ye, Moro, a ka médecin de bɛ yen, n'o y'a ka dɔgɔtɔrɔkɛ ye, o y'a jagoya min ye, awa i k'a dɔn a bɛ se k'i lafiya wa cogo min na, min ye anw ka gouvernement maa ɲɛmaa ye, a k'a dɔn awa maaw ye kuma dɔ fɔ, dɔw ko k'a bɛ a taara clinique dɔ la, u ye k'a dɔn awa min ye kuma n ko de y'a to réseaux sociaux kuma ninnu kan'a minɛ, dɔw yɛrɛ ye kuma wɛrɛ fɔ min ka jugu nin bɛɛ ye. K'o kɛ ɲɔgɔn sama sama ni i k'a dɔn sɔsɔli banbali sɔsɔli banbali i n'a fɔ olu yɛrɛ de ye Choguel ye walima olu de ye Choguel ka dɔgɔtɔrɔ ye. Dɔgɔtɔrɔ ko dɔgɔtɔrɔ k'a lafiya, n k'a n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na. Moro, dɔgɔtɔrɔ o y'a jira k'a fɔ Choguel Kokala Maïga k'a k'i lafiya walasa a fari bɛ se ka lafiya cogo min na. Bɛɛ fari tɛ jagabɔ wa? A banna. Latigɛ la bɛɛ tɛ bana wa? O bɛ kɛ kɛ. Ko o kɛra ta dɛ, ko AVC ko kumaw bɛɛ tun b'a la, Ala k'a na, Ala k'a kisi a tɔɔrɔ ma. Ala k'a kisi a ma. Ala k'a kisi a ma. Ala k'a kisi a ma. Ko AVC. Moro. O ye ABCD de ye. Walayi, kalo 14 o tɛmɛnen kɔ, min ye aw k'a dɔn an ka fanga ɲɛmaa la, Choguel Kokala Mayiga, aw k'a dɔn nin bana min filɛ nin, dɔwɛrɛ tɛ ko nin min bɛɛ lajɛlen sɔrɔ, min ye aw k'a dɔn e kɔni ye cakɛla ye wa, min yɛrɛ bɛ e hakili, i bɛ hakili jagabɔ la, ko n'i b'o baaraw la, nin kɔni ye jagoya ye. Aw k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la, ni farijagabɔ min minɛ, ni farigwa b'i minɛ, dɔw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko aw k'a dɔn ye ko accident vasculaire cérébral. O de ye AVC ye. Ɔ, ne ko n ko AVC tɛ, ABCD. A bɛɛ, walayi, olu de y'a ka dɔgɔtɔrɔ ye. Ayi, n ko ka miiri dɔrɔn k'a fɔ u y'a kanu n'o de ye, o de ti kɛ. O i ye bi ma ka fɛn dɔ dɔn wa? Tuma dɔ la, u b'i kanu ni fɛn min ye dɛ, u b'o de fɔ k'o y'i sɔrɔ. A banna. K'a sɔrɔ o ma kɛ. O ma kɛ. K'a sɔrɔ olu de y'i kanu n'o ye. Ala k'an kisi u tɔɔrɔ ma. Moro, min ye aw k'a dɔn ni kunnafoni bɔlen ka bi, a ka dɔgɔtɔrɔ kɔni kumana. Dɔgɔtɔrɔ y'a jira k'a fɔ min ye Choguel Kokala Mayiga, a kɔni a kan ka lafiya jagoyanifin na, a kan k'i lafiya. O de kɔnɔna na sa, min ye aw k'a dɔn Useni Amiɔn Gindo, ale aw k'a dɔn cadre d'échange maa ye, ale aw k'a dɔn nɔgɔya dakan ye. Cheikh Umar Sissoco, ale ye comité stratégique M5 RP Mali kura, k'o fana ye nɔgɔya dakan ye. Yarabi, Ala ka Ala k'a kɛ farijagabɔ. Ala ka dugawu ninnu minɛ a ma. Ami, ami. Ala k'u minɛ a ma. Ami, ami. Ne fana, a ye nin sama ka bɔ ale kɔnɔ. N'o tɛ, bɛɛ fari bɛ jagabɔ. Kalo 14, i bɛ girinkajɔ la. Faransi b'i kɔ, CEDEAO b'i kɔ, UEMOA b'i kɔ, faso b'i kɔ, fasodenjuguw b'i kɔ, faso jugu minnu b'i kɔ ka b'i kɔ, min ye i k'a dɔn ka marabaa jugu b'i kɔ, o n'u jɛɲɔgɔn juguw b'i kɔ, ladonw b'i kɔ. Nin bɛ tɔ to maaninfin na? O tɛ tɔ to maa la. O maaw ɲɛna ko farikolola baara in dɔrɔn de bɛ maa sɛgɛn. Hakilila baara ka jugu ni farikolola baara ye. Merci. I kalannen don. A banna. Nin de y'a fɔcogo yɛrɛ de nansarakan. Aa, se kurulen bɔra Faransi, ni dɔɔni fara kan, a bɛ kɛ zéro ye. O ye tiɲɛ ye, siga tɛ o la. Ala k'an kunnaja. Ami, kunnagoya tɛ kunnaja min kɔfɛ, Ala k'an ta kɛ o ye. Yusu, i b'a ye k'a fɔ an bɛ sɛbɛn ta sa, sɛbɛn min n'o ye i k'a dɔn k'a fɔ Mali Arc-en-Ciel, Arc-en-Ciel ni y'ale ta ko an ka tiɲɛ kunnaman dɔw fɔ ɲɔgɔn ye. Tiɲɛ ka kunna, nka a tɛ maa si fa. A bɛ ɲɛ bilen, a t'a ci. Ayi. An bɛ hakɛto ɲini jama fɛ k'an ka tiɲɛ kunama dɔ fɔ ɲɔgɔn ye. O kumana ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ wolomasiri tabaa minɛ, k'o tɛ sebaaya di maa ma dɛ. Ayi. Minɛn ka kɛ k'i labɔ fɔ k'i kuntunu, k'o tɛ sebaaya di jamana si ma. F'i k'i yɛrɛ, i k'i yɛrɛ di faso. Ko cɛ ka kunna, nka k'a ka fɔ. Jɔn ka kuma don? Docteur Mahamadu Konate, dɔgɔtɔrɔ Mahamadu Konate, a kumana Arc-en-Ciel kɔnɔ bi. A ko ko min ye jatigɛwale kɛbaa tigilamaw kɛlɛli ye, e ko minɛn dɔrɔn t'an ka sebaaya kɛ an k'o sɔrɔ o kan dɛ. Ko yaasa an ka se ninnu na hakika yɛrɛ ɲɛma ka a baara taabolo bɛ yen. O kumana ko min ye minɛn ye, k'o t'a to kɛlɛkɛcɛ ka sebaaya sɔrɔ. Jatigɛwale kɛbaa tigilamaw ka kɛlɛ ni kɛlɛ wɛrɛ tɛ kelen ye. Ko minɛn tɛ sebaaya sɔrɔ o kan ni dɛmɛdonɲɔgɔnya tɛ. Dɛmɛdonɲɔgɔnya jumɛn? Min ye jamanadenw ka dɛmɛdonɲɔgɔnya, k'u tulo ɲɛgɛlɛ jɔ, k'u ɲɛmada kow taabolo fɛ, ka kunnafoni jɔnjɔn di, k'a dɔn k'a fɔ ko radar humain. A banna. Ni radar humain yɛrɛ tɛ, hali radar mécanique minnu nana, humain de b'a baara kɛ o. A banna. Walama de. A banna. O de t'a baara kɛ. O de b'a baara kɛ. Ko ni radar humain ma fara an ka wolomasiri tabaw ka minɛn n'u ka galabu kan, ko sebaaya sɔrɔ man di jatigɛwale kɛbaa tigilamaw kan, sabu u bɛ anw de cɛla, adamadenw don i n'a fɔ an yɛrɛw. O kumana ko jamanadenw sigida kelen kelen fɛn fɛn n'a degun b'olu kan, k'olu de kan k'u kɔnɔ jɛya, u man k'u woro ci faso ye dɛ. O kumana ko bɛɛ de kan ka kɛ i k'a dɔn k'a fɔ jɛnkomaɲɔgɔn ye faso o fɛ, ka taa i k'a dɔn jatigɛwale kɛbaa ni binkannikɛla olu juguya la. Nka Yusu, dɔgɔtɔrɔ Abudramani Konate ka fɔ la, a ko ko min ye i k'a dɔn ko nin ɲɛfɔli ko a ka nɔgɔn koyi. Ko n'i ye i k'a dɔn tasa joni ta, n'o ye lamerikɛn jamana ye, k'olu ye i k'a dɔn k'a fɔ san 20 mumɛ u y'o kɛ Afganistan, k'olu de tɛ diɲɛ sebatigi dɔw ye wa? Maramafɛnko la, jɔn b'u bɔ n'i k'a dɔn jamana kelen kelenw tɛ? Ayiwa, fɛn min ye Amerikɛnw ye sebatigiya la, ko i k'a dɔn k'a fɔ ko olu tɛ jamana sebatigiw ye, bolonkɔni sinnen don minnu ma u ka setigiya la diɲɛ dugukolo kan yan, k'u taara san 20 kɛ Afganistan talibanw kɛlɛli la, jatigɛwale kɛbaa tigilamaw olu kɛlɛli la, ka tila k'u kɔ don mɔgɔ si mɔgɔ si ka Afganistan to jatigɛwale kɛbaa tigilamaw ni jatigɛ binkannikɛlaw olu bolo. I k'a dɔn k'a fɔ k'o kan ka walanda bɔ diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen ye. O bɛ walanda bɔ cogo di? Ni minɛnko don, se bɛ Amerikɛnw ye. I k'a dɔn k'a fɔ ni sebaaya don nafoloko la, se b'u ye. Olu taara san 20 mumɛ FIFA u ma ɲɛ sɔrɔ nin ko la, n'o ye jatigɛwale kɛbaa tigilamaw kɛlɛli ko ye. A ka ja binkannikɛlaw ko ninnu ka ko ko koba don koyi, ko ni jamanadenw ka dɛmɛ tɛ, ko sebatigiya ni maramafɛntigiya si t'a to i ka se sɔrɔ u kan, sabu u ka kɛlɛ ni kɛlɛ wɛrɛ tɛ kelen ye. O kumana jatigɛwale kɛbaa tigilama minnu filɛ n'o ye binkannikɛlaw ye, i b'a ye k'a fɔ k'u yɛrɛ y'o de faamu bi, k'a fɔ ko fɛn min ye olu ka taabolo in ye, ko u ma taa kalan na, u ma taa l'école de guerre la, u ma taa école de sciences po la, nka kɛlɛ u y'o ɲini k'o ɲɛdɔn. U dumina kɛlɛ kan ka tila k'u kɛlɛkɛbolo o ni tɔw ta danfara u ni ɲɔgɔn cɛ, k'u yɛrɛ danganiyalen don o kan bi. Ɔ, anw ka jamana kɔnɔ yan, k'i b'a ye k'a fɔ k'an ka jamanaden dɔw bɛ yen, olu yɛrɛ de faralen don jatigɛwale kɛbaa tigilamaw kan. Awɔ. K'an ka tiɲɛ kunaman fɔ ɲɔgɔn. Awɔ. Tiɲɛ ka kuna dɛ. Aa, a dun bɛ fɔ dɛ. Ko jamanaden dɔw bɛ yen, olu yɛrɛ de faralen jatigɛwale kɛbaa tigilamaw kan ka jamana janfa, ka u faso k'u bolonkɔni numa u numankuru kɛ ka faso jira. Fɛn min ye i k'a dɔn, Abdramane Konate dɔgɔtɔrɔ, a ka fɔ la, a ko ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ nin ko ye sa, ko min ye i k'a dɔn o maa masinaw ye, ko olu de ye i k'a dɔn maaw ye an kan ka fɛɛrɛ ɲini minnu na joona joona. K'a sababu kɛ mun ye? Jatigɛwale kɛbaa tigilamaw, u masurunya olu, u b'an cɛla, ka tila k'a fɔ ko an yɛrɛ dɔw bɛ an cɛla minnu fana bɛ k'olu dɛmɛ. Ayiwa, k'i b'a ye k'a fɔ aa, ko o ye ko ye ko min ni a tɛ bɛn hali dɔɔnin. K'o kuma na ko marifa se maramafɛn sɔrɔ tɛ se ka maa se o la. Ayiwa, sebatigiya tɛ se o la ni i k'a dɔn jamanadenw ka dɛmɛ an'u ka kunnafoni balolen yɛrɛ tɛ. O kuma na ko min ye ko a dɔw kumakan ye jumɛn ye? Ko binkannikɛlaw ni jatigɛwale kɛbaa tigilamaw bɛ k'olu kana, k'u bɛ k'olu dɛmɛ, ko ni bandiw taara bin olu kan, ko u bɛ olu ka kiri tigɛ a ɲɛ kan, ko u kɛn bɛ olu jigiw ye bi, k'o ye i k'a dɔn jamanaden dɔw kumakan ye, nka u t'u kan kɔrɔta ka nin fɔ faso ɲɛna abada. O kuma na ko min ye i k'a dɔn laɲini ye, ko olu mana t'o kɛ jatigɛwale kɛbaa tigilamaw fɛ, n'o ye terrorisiw ye, k'o bɛ ɲɛnabɔ o nɔgɔni fɛ, k'u b'olu ka kiri tigɛ jɛlenya la, wa k'u b'olu lafasa, u b'olu lakana. K'o ye an ka jamanaden dɔw kumakan ye u ka sigidaw la, gɛrɛntɛn bɛ minnu yɛrɛ kan u ka sigidaw la. O kumana ko nin ye i k'a dɔn taabolo ye, maa bɛ nin miiri ka ɲɛsin i ka wolomasiri tabaw ma wa? Maa bɛ nin miiri ka ɲɛsin i ka jamana ma wa? K'olu bɛ ka anw ka faama bila ni minɛ ni hakilina jumɛn ye? K'an tɛna an da don o bɛɛ la k'o ɲɛfɔ. Dɔgɔtɔrɔ Abdura Mahamadu Konate ka fɔ la, a ko ko i k'a dɔn ko n'i y'a ta k'a lajɛ, ko i k'a dɔn ko a bisibasa yɔrɔ ka ca, a yɛrɛ ɲininka yɔrɔ ka ca, a filibanciya yɔrɔ ka ca, ko sabu ko n'i ye i k'a dɔn ninnu ye ka wulikajɔ fɛn fɛn kɛ, k'i b'a sɔrɔ ko dɛmɛbaa dɔ b'u la, ayiwa, kɔkɔrɔdonbaa dɔ b'u la, dogoyɔrɔ dɔ b'u la. Ɔ, k'an k'an jɔ, an k'an taasi dɔɔni, an k'an miiri an ka taabolow la, an ka jateminɛ kɛ nin ko ninnu kan. Fɛn min ye jamanadenjugu minnu yɛrɛ b'an cɛ la, ko an bɛ ka wulikajɔ min kɛ ka sebaaya sɔrɔ juguw kan, olu de bɛ k'an senna sumaya ni ka fereke don an ka gese la. O kumana ko min ye kunnafoni ye, jamanaden tɔ minnu bɛ fɛ u ka jamana ka lafiya sɔrɔ, k'olu ka u ka wolomasiri tabaw dɛmɛ, o de b'a to maramafɛn fana bɛ sebaaya sɔrɔ i k'a dɔn jatigɛwale kɛbaa tigilamaw kan. O b'a sɔrɔ to wolomasiri tabaw, olu bɛ se sɔrɔ faso juguw kan. Ko jatigɛwale kɛbaa tigilamaw, n'o ye terrorisiw ye, k'u b'a dɔn ko jamana ka bon, a fɛrɛlen don, nka min ye se ye, k'o dɔrɔn tɛ, kunnafoni balolen ani dɛmɛ jamanadenw, k'u k'o de kɛ. Ko n'o tɛ, ko anw tɛ Russie ye, anw tɛ États-Unis ye. Ayi. Olu de ye setigiw ye, fanga b'u la, maramafɛn b'u bolo, ko nka a mana gan cogo o cogo, u tila ka sigi ka kuma de k'a fura ye. K'anw yɛrɛ ka jateminɛ kɛ, an ka jamana binkannikɛla ni jatigɛwale kɛbaa tigilama minnu bɛna sɔn sigi ka fɔ ma ka segin faso ma, an n'olu ka sigi ka kuma. N'an y'olu woloma ka bɔ tɔw cɛla, an tɛna jugu kunkelenw dɔn. Ko n'an ye jugu kunkelenw dɔn o la, o tuma na min dagalen don a ye, an yɛrɛ b'o dɔn, an t'u fɛ yan. A banna, an b'u fɛ. Voilà, an b'u fɛ. U kan'u minɛ dɛ, u k'u fɛ. U k'u fɛn dɔrɔn, u kana fɛn fɛn. N'u y'u fɛ, u bɛna an u bɛna an ka dumuni kɛ. Voilà, minɛni, u bɛna laga dun, an k'u furakɛ, k'u mara ka tu vois tout ça là, nin bɛɛ ye bɔnɛ de ye. Voilà, a y'u fɛn dɔrɔn. O tuma na ko an yɛrɛ b'a dɔn an bɛna min kɛ, k'an kana fili juguw taabolo ma, an kana fili jugu ma, an kana fili jugu kɛlɛcogo ma, an kana fili an ka jamana taabolo ma, ani se min b'an ye k'an ka baara kɛ, k'an kana fili o fana ma, k'an ka minɛni kɛ ninnu ma. O sebaaya k'a sira b'an kɔrɔ, nka jamanadenw de bɛ i k'a dɔn wolomasiri tabaw dɛmɛ yaasa minɛn ka se ka baara kɛ. Dɔgɔtɔrɔ Mahamadu Konate a ka nɔbila sɛbɛn nin, an y'a bɔ Arc-en-Ciel kɔnɔ, u ka bidon bɔli don Yusu. Moro, Arc-en-Ciel ni y'ale bila, an bɛ taa sugu la, an bɛ taa Abulayi Mayiga, groupe commerce, ka taa se awa min ye Maram Jalo, Madame Mayiga. Moro, an bɛ t'olu fɛ yen, pharmacie Croix Verte. Ni Ala ka jɛ k'u ni ɲankuma. An tɛ taa jeu ka jeu de loterie na jackpot 4. Ok, an ka taa. An bɛ ɲa fo y'a fɔ Kayiba Jabatɛ, an bɛ awa k'a dɔn a n'a a denw n'a mɔdenw, u bɛɛ lajɛlen, an b'u fo k'u waleɲuman dɔn. Moro Amaniɲang, an b'a fo, awa excellence. Voilà. Moro ka wara fo wara ɲang ka taa se Tijani ɲang ma labal Moro ka taa se aw k'a dɔn min ye Segu ɲang Abubakar ɲang an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo Moro an bɛ sɛbɛn da sɛbɛn min n'an b'a ta o ti dɔwɛrɛ indicateur du renouveau indicateur du renouveau awa min ye ko teriya ani badenya taama Macky Sall ale min ye farafinna awa min ye ɲɛmaa ye bi n'o ye Union africaine UA o maa ɲɛmaa dɔ bɛ Macky Sall aa i k'a dɔn awa min ye a nakun tɛ dɔwɛrɛ anw ni Senegal cɛ i k'a dɔn baara taasiraw sɔrɔ taasira kan i k'a dɔn k'a na kuma o kan Moro n'o tɛmɛna ka bɔ yen i k'a dɔn Macky Sall n'ale ye Senegal jamana ɲɛmaa ye min ye ale de kɔni aw k'a dɔn min ye Union africaine o maa ɲɛmaa dɔ bi koyi ale kɔni bɛ cun Bamakɔ yan a cunni Bamakɔ yan Moro aw k'a dɔn n'o kɔni kɛra sa ani aw k'a dɔn an ka maa ɲɛmaaw na ɲɔgɔn ye an ni Macky Sall ni yan cɛ aa Moro kabini a san 1975 min a waati 2000 e ka ne ko 1960 Ala yafa n ma koyi 1900 2015 a 2015 a fɔ 1900 2015 a banna nin bɛ maa fili dɛ an fana mɛnna 1900 kɔnɔ kojugu 1900 mɛnna dɛ an bɛ 2000 kɔnɔ awɔ ala k'an mɛn o kɔnɔ amin ala ka 3000 yɛrɛ san kɛnɛ n'o tɛ a kun fɔra ko diɲɛ wulila 2000 bɛɛ jɔrɔla yɛrɛ o cɛ jo a nana tɛmɛ fo a 22 bɛ yen sisan minnu y'o fɔ olu ye ala ye ka bɔ a la min sofila masa y'a da tuma min a y'olu ɲininka Moro min ye CEDEAO o kɛlen ka ɲangini sɛbɛn ta ɲangini ta k'anw sɛgɛrɛ kalo 6 o tɛmɛnen kɔ tɛmɛnen kɔ an y'o kɛ gɛlɛya kɔnɔna na wulilen sa Macky Sall kɔni ale ni an ka maa ɲɛmaaw na ɲɔgɔn ye i k'a dɔn ɲɔgɔn ye kɔnɔna dɔ wɛrɛ tɛ Moro aw k'a dɔn teriya min b'an ni Senegal ni ɲɔgɔn cɛ min ye aw k'a dɔn bɛɛ lajɛlen hakili b'a la waati min na embargo kɔni wulila min ye aw k'a dɔn douane taasira fɛ ani sɔrɔ taasira fɛ Senegal kɔni sɔnna ka aw k'a dɔn nafolomugu dɔ bin anw ye walasa hali bi teriya ani k'a dɔn badenya bɛ to an ni ɲɔgɔn cɛ anw ma tigɛ ni maa si cɛ o an ma tigɛ ni maa maa de tun y'a tigɛ an n'u cɛ maa si minɛ a ma fana awɔ u ye dɔw da don kuma la u se de tun tɛ u se de tun tɛ dɛ ninnu b'o jamakulu la nka u se tɛ u se tɛ i kɛra nansara jɔn ye u b'i bila i badenw na u b'i bila i badenw na a bɛ ten o de y'a gɛlɛma yɔrɔ ye n'o tɛ an ma da tugu maa ɲɛ an ma sira tigɛ maa la an ma an da tigɛ maa la awɔ walama de n'o tɛ an fura dama Alassane kɔni maliyɛn minnu bɛ yen nɔ an ka Tanbura ni Tarawele ninnu ni fɛn n ko pièces dilanna ka d'olu bɛɛ ma olu ka voter ale a kɛra bɛɛ ɲɛna yan sa a kɛra an bɛɛ ɲɛna a kɛra bɛɛ ɲɛna yan nɔ ni Houphouët Boigny kun tɛ sa y'a sɔrɔ ale b'a ka a tun b'a kɛ Babu Laurent waati min na mankan cira Ivoiriyɛnw wulila ka kuma caman fɔ o y'a sɔrɔ Amadu Tumani Ture ye UEMOA maa ɲɛmaa ye ayiwa ɔ u y'a kuma caman fɔ Amadu Tumani Ture ko ko ale tɛ se ka foyi gɛlɛman ta ka Alasani sɛgɛrɛ abada gɛlɛya b'a kɔ tuma min k'ale y'a ka musokɔrɔba ladon Kɔnɔwari yɛrɛ an tɛ se ka gɛlɛya k'u la u tɛ se k'a kɛ u tɛ se k'a k'anw na nka politiki mana don kow la ni hakili ma kɛ k'a dafa a mankan bɛ caya mɔgɔ minnu hakilinin tɛ dɔwɛrɛ ye ka tɛmɛ u nun sanfɛla kan olu bɛ manamana olu bɛ manamana ka tila ka saamɛ ka malo a ko kɛlen kɔfɛ a banna ni mana nin ko ninnu bɛɛ bɛ tɛmɛ a dɔw bɛ maloya fo k'u kun turu dugu ma a banna n'o tɛ anw ma gɛlɛya kɛ maa si la an ma gɛlɛya ka na k'a fɛ dɛ kɛnɛ wɔlɔ na k'a ka na Moro min ye Macky Sall ye aa i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la u bɛna kuma fɛn caman kan ale ye wolomasiri tabaa minnu n'o olu minɛna mercenaire minnu minɛna an ka jamana ɲɛmaaw fɛ n'olu ye Kɔdiwari ka ye u na kuma o bɛɛ lajɛlen kan min ye ani a nakun y'o de ye a k'a fɔ dɔrɔn a banna an b'a bisimila moro min ye awa n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye an ni senegali cɛ aw k'a dɔn pɔrɔko kuma a na kuma o bɛɛ lajɛlen kan n'o tɛmɛna ka bɔ yen moro awa min ye Macky Sall ko tiɲɛ yɛrɛ la aw k'a dɔn a ka juru minnu tun b'an na waati min na aw k'a dɔn embargo tun b'an kan moro Macky Sall a jɛn'o juru bɛɛ lajɛlen kɔ n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye Macky Sall a i k'a dɔn awa a ni bamakɔ cɛ ko kabini san 2015 o b'a jira hali bi min ye aw k'a dɔn teriya sira badenya sira ani sigiɲɔgɔnya sira Macky Sall a bɛn'o taama de kɛ anw fɛ yan nka an kun famana dɛ an kun famana dɛ i Dunbiya ni ale ka fasiri an y'a bɔ indicateur kɔnɔ indicateur n'i y'ale bila fana taalen cɛ sugo la n ko fana taara kasi yen de fo Macky ye micro minɛ a la jɔn aa u ka cɛ dɔ sara yen dɛ n b'a dɔn ko IBK terikɛ kun don IBK y'i to kuma la dɔrɔn ka kasi ee n'o tɛ Charlie la A tun bɛ a tun bɛ kɛlɛ kɛlɛ ɲɛfɛ dɛ. Aa, ale tun bɛ kɛlɛ ɲɛfɛ a n'a ka fugulanba. Django tire le premier. A banna. Walama Franco Nero dans le Texas à Jos. Franco Nero dans Texas à Jos. Walama Trinita Kobe kɛ. Ala ka hinɛ a la. O tuma na, Yusu, min b'a to belebe an bɛ Maki makoto kosɛbɛ kosɛbɛ. Jɔnko Ala, an k'o fɔ tuma dɔw la. Awɔ. Maki. Aa, diɲɛ janfa ye Amadu sɔrɔ don min na, a fana donna jigi kɔrɔ. A donna jigi kɔrɔ, Macky A ye Sall. Amadu bisimila. Awɔ. Ka Amadu bonya. Awɔ. Ka Amadu to a danbe la. Awɔ. Amadu n'a ka kɔlɛ n'a ka kabila. Awɔ. A n'a jɛɲɔgɔnw. K'u bɛɛ to u danbe la, ka tila ka lafiya d'u ma Senegali kɔnɔ. Walahi. F'u yɛrɛ bɛ taa ka taa baro kɛ Amadu fɛ, a yɛrɛ ka tila k'a jira diɲɛmaa la ko Amadu ka y'ale kɛrɛfɛ bi, k'o ye garisɛgɛ diyaba de ye, k'o kɛra dugawu jaabiba de y'ale bolo. K'ale ka projet ba fɛn fɛn bɛ yen, ko Amadu Tumani Ture de y'a bɛɛ O dɔrɔn kama, Ah. ale mana diɲɛ fɛn fɛn k'an na, an b'a kun. An b'a kun. Macky Sall. Nka fiye ɲamakuji. E n'a gwanna ko a kana se yan dɛ. A to yen. Yusu, an bɛ taa ni kunnafoni ye min ye Le Pouce, an b'ale ta. N'an ye Le Pouce ta, Mali ni Kɔnɔwari ni ɲɔgɔn cɛ, Cɛmɔgɔjan a ko ko an kana nin kɛ i k'a dɔn sɔnikɔrɔ ko ye, k'an bɛ ɲɔgɔn sama sama o la fo ka taa i k'a dɔn o kɛ ni hakili waasi waasiw y'an na. Cɛmɔgɔ Tarawele Lajimori, cɛmɔgɔ ko ko min ye wolomasiri taba 49 min n'o ye Kɔnɔwarikaw ka wolomasiri tabaw ye, n'olu minɛnen don anw fɛ yan nɔ, an ka maa ɲɛmaaw ko siga bɛ ko dɔ la f'o ka ɲɛɲini. Min y'an ka gouvernement jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ, ko nin ko ye i k'a dɔn gouvernement ko de ye koyi, nin ko ye i k'a dɔn politiki ko ye, jamanadenw ka ko tɛ nin na, jamanadenw ka kɛlɛkɛ ko tɛ nin ye, anw ka kuma tɛ nin na. Cɛmɔgɔjan ka fɔ la, n'o ye Cɛmɔgɔ Tarawele ye Lajimori Le Pouce kɔnɔ, Laji ko a ko ko min ye nin ko ye sa, ko fɛn min ye i k'a dɔn jamana fila denw ni ɲɔgɔn cɛ, e ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko bi ma dugujɛ koyi, ayi, ko fɛn min ye ko fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ de bɛ tigɛ cogo min na ni jamana fila i k'a dɔn a denw kana fɔ ɲɔgɔn kɔ. Ɔ, kabi i k'a dɔn an bisimila an bɛ nin cogo in min na, ko an kana o sira tiɲɛ dɛ, ko nin ka dilan i k'a dɔn k'a fɔ ni diplomasi siraw ye, a ka dilan ni hakili ye, jamana fila marabaaw ni ɲɔgɔn cɛ, jamanadenw anw k'an sen bɔ nin ko in na, nin t'an ka kɛlɛ ye. A banna. Min ye cɛmɔgɔ ka fɔ ye, a ko k'an k'a lajɛ an ka jamana fila denw sen bɔ nin na, k'an kana tarabaso ɲɔgɔn na cogo si la, o tɛ ɲuman ye jamana fila in si ma. Kɔnɔwari ka hɛrɛ t'o la, Mali ka hɛrɛ t'o la, a jamanadenw fana ka hɛrɛ tɛ o la. O kumana k'an bɛ mun de fɔ? Kɔnɔwari ni Mali, Ala de y'an da k'an kɛ sigiɲɔgɔn ye, k'an kɛ balimamaw ni sinjimaw ye, an ka ko bɛɛ gulonnen bɛ ɲɔgɔn na. Kɔnɔwarikaw bɛ Mali dugukolo kan cogo min, Malidenw bɛ Kɔnɔwari dugukolo kan ten kabi lawale. I b'a ye k'a fɔ k'u bɛɛ lajɛlen b'u ka sigi kɛ, gɛlɛya t'u ni ɲɔgɔn cɛ, wa u b'u ka maaya damu da. Ko n'i y'a ta k'a lajɛ, hali ni gɛlɛya nan'u cɛ, i b'a ye k'a fɔ ko a bɛɛ lajɛlen bɛ tila ka bɛn fɔ la, i n'a fɔ sokɔnɔdenw dama ni fɔ kɛra ɲɔgɔn kɔ du kɔnɔ, dukɔnɔdenw yɛrɛ dama bɛ tila ka sigi o kuma de kunna ka bɛn o la, k'a sɔrɔ maa wɛrɛ da ma don o la. Anw ni Kɔnɔwari ta ye o de ye bi. Malidenw bɛ Kɔnɔwari cogo min, hakili min y'i k'a dɔn lafiya la, ko Kɔnɔwarikaw bɛ Mali kɔnɔ yan bi hakililatigɛ la o cogo kelen na. Min ye wolomasiri taba 49 ye, o maa 49 olu ka dɔgɔ anw ka jamana fila jamakuluko la dɛ. Nka ni kow kɛra nin cogo la, ko ɲɔgɔn sama sama bɛ ka yaala, ani i k'a dɔn hakili wasi wasi kumaw bɛ ka bɔ a ko kɔnɔ, ko i b'a ye k'a fɔ ko f'an ka ɲɔgɔn lafaamu, k'a jira k'a fɔ ko nin ko ninnu tɛ an ka ko ye, politiki ko don, min ye jamana fila marabaaw ni ɲɔgɔn cɛ ka ko don, gouvernementw ni ɲɔgɔn cɛ ka ko don, jamanadenw ka ko tɛ nin na. Anw kana nin k'an ka kɛlɛ ye k'an b'o don an sɔnni kɔrɔ, an kana jamana fila denw kɔ don ɲɔgɔn ma. Nin maa ɲɛmaa ninnu bɛ taa ka bɔ yen, jamana ninnu bɛ to yen koyi. Fɛn min ye i k'a dɔn gɛlɛya fɛn fɛn min'o nana, an ka sigi ka kuma a kunna, anw k'a lajɛ a jamana fila denw, an k'an ka kɛlɛ jigin so, an k'an sɔ ni ji tɔ jigin, sabu an bɛ ka kɛlɛ ta k'a k'an ta ye min t'an ka kɛlɛ ye. Ko an kana an ka fɛɛrɛ de kɛ, marabaa minnu b'an kunna, Kɔnɔwari marabaaw o, Mali marabaaw o, a jamana fila denw kan ka fara u ka marabaaw de kan, ka hakili ɲuman d'u ma, k'u bilasira ka taa ni ko in ye ni hakili ye, an bɛ se ka sigi ka kuma a kunna cogo min na yaasa bɛn ka kɛ a la. K'o ka fisa sanga ni waati an ka tulu kɛ tasuma kan ye, ka tasuma ɲaga, an ka takuma dakurunnaw da don k'o tɛ ɲuman ye, wa o samasamani min b'an ni ɲɔgɔn cɛ, a jamana den filaw kunko tɛ nin ye, gouvernementw ka ko ye nin ye, ani marakɛbaaw ka ko don. A man kan anw ka se ɲɔgɔn ma nin na, a man kan anw ka i k'a dɔn ɲɔgɔn mafiɲɛya nin ko la. Cɛmɔgɔ Tarawele ka fɔ la, a ko ko du kɔnɔ ko mana gɛlɛya ni dudenw b'a fɔ k'a ban, nin ye an ka jamana fila bɛɛ ko du kelen. O tuma na a gɛlɛyala Mali ni Kɔrɔwari cɛ cogo cogo la, mankan wɛrɛ man ka ye o la, kuma kɔrɔma wɛrɛw man ka ye o la, janko ka t'o se jamana den filaw ka ɲɔgɔn sama sama ma. O tuma na ko gɛlɛya mana na, i n'a fɔ nin waati ninnu bɛ cogo min na, k'a ka minɛ ni hakili ye, an k'a ko to a ɲɛnabɔbaaw bolo, anw kana kɛlɛ kɛ an ta ye, janko bisibasa ka don jamana fila denw ni ɲɔgɔn cɛ, janko ka don hakilinaw ni ɲɔgɔn cɛ. O bɛna wolo tiɲɛni min na, an si ni nɔgɔ t'o ye, wa an si ka nafa t'o la. O tuma na k'an k'a lajɛ cogo bɛɛ la, an k'an yɛrɛ janya maaw la, maa minnu diɲɛ ni don o don dugu jɛ ko 20 ni 10, olu de bɛ i k'a dɔn tulu kɛ tasuma kan yaasa k'a ɲaga jamana fila in ni ɲɔgɔn cɛ, k'an ka i k'a dɔn o maa masinaw sen bɔ an sen na. N'an tɛ se k'u sen bɔ an sen na, anw k'an yɔrɔ janya u la. Cɛmɔgɔ Tarawele ka kuma ye nin ye, Lajimori, anw y'a bɔ Le Pouce kɔnɔ, o ka bidon bɔlen don. Moro, Le Pouce, n'i y'ale bila, aa, n k'an ka dɔnkilidala dɔ bɛ yen, ale taara k'a bɛ taa concert kɛ, concert in ma bɔ koyi. Aa, concert nin ma bɔ dɛ. U y'a fɔ ka bila o, ko ka anw ka fɔlikɛlaw bɛɛ tigɛ yen na. Awɔ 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 O de la olu ye kɛlɛ yɛrɛ, yanni olu k'a fɔ k'a ban, olu bɛ ka fara u ka jamana ɲɛmaa kan nkalon kan, ka kɛlɛ kɛ nkalon kan. O de la n ko nin ko mana tɛmɛ, caman bɛ malo, caman bɛ nimisa. Caman bɛ nimisa. Sabu u ye manamanakan ni kolankolon caman fɔ. Malidenw yɛrɛ ye dɔgɔyamaw sɔrɔ, kɔnɔwarikaw ye dɔgɔyamaw sɔrɔ, a faamaw ye dɔgɔyamaw sɔrɔ. Maa caman bɛ k'i bila a ko da la bi kunfɛ ko la. N'a nana walawala k'a ko bɛɛ ban k'a dagunna wa, e, o dɔw bɛ saamɛ dɛ. Dɔw bɛ saamɛ dɛ. Kana siga o la, o dɔw bɛ saamɛ dɛ. Mankan kɔni tɛ yen sa. Ninnu minnu bɛ yen nɔ, u nana. Mariamba ye fɔli kɛ, a ma fɔli kɛ, a bɛ Mariamba ko ban wa? Ayi, a t'a ban. A bɛ ɲa mun ɲa Kɔnɔwari ye? A tɛ foyi ɲa Kɔnɔwari. Wa n'a ma kɛ, a b'a kɛ farafinna dugukolo wɛrɛ kan. A banna. A b'a kɛ diɲɛ dugukolo wɛrɛ kan. A banna. A bɛ mun tiɲɛ Mariamba ye? A foyi. A bɛ mun ɲa Kɔnɔwari ye? Aa, n'a ɲɛnafin b'o la kɛ. An fana, an ka artisiw fana ka to yan nin wagati in na quoi. U fana ka to yan ou bien? Bon, anw t'a minɛ o cogo la koyi. N'olu y'a minɛ ten, an b'a kɛ ten. Awɔ, an ka maa si kana sole da yen bilen, jamana dan tɛ yen ye. A banna. Awɔ. Wa aw taara yɔrɔ o yɔrɔ, a bɛ sanga sɔrɔ k'a sɔrɔ yen tɛ. Yen tɛ. Ala k'an kunna diya. Aw yɛrɛ ma bɛn ala ye fɔlɔ, aw bɛna maaw ɲɛ guwan ni manamanakan ye yan nɔ. Aw yɛrɛ k'a ɲini ka bɛn ala ye fɔlɔ. Awɔ, u yɛrɛ k'a ɲini ka bɛn ala ye fɔlɔ. Ala ka kunna diya. Moro, an bɛ sɛbɛn da, sɛbɛn min n'an b'a ta, o tɛ dɔwɛrɛ, o ye Témoin. Témoin, ale kumanen don. O cogo di? Min ye Mali douane ye, ale kɔni, aw k'a dɔn min ye, u na yɔrɔba dayɛlɛ, yɔrɔba min n'o bɛ kɛ sababu ye k'a dɔn anw ka douane ani aw k'a dɔn Laginɛ douane, olu bɛ se ka gɛrɛ ɲɔgɔn na cogo min na, taa ni ka segin bɛ nɔgɔya an ni ɲɔgɔn cɛ. Moro, aw k'a dɔn min ye, n'i ye jateminɛ kɛ, Laginɛ o ka surun ka tɛmɛ anw kan, Moro, awa, ni jamana bɛɛ lajɛlen ye. Laginɛ ye anw de ye. Awɔ. Anw de ye Lajinɛ ye. Marabaajugu de y'an fara ka bɔ ɲɔgɔn na wajibikatɔrima, n'o tɛ anw bɛɛ de ye kelen. Anw bɛɛ de ye kelen ye. Wa an ka tarikuw ye kelen ye, tɔgɔw ye kelen ye, jamuw ye kelen ye, tabiyaw ye kelen ye, laadaw ye kelen ye. A bɛɛ. Hali maninkakan ni bamanankan, a bɛɛ tɛ kelen ye. A maninkakan yɛrɛ tɛ fɔ yan wa? N'i taara Kita maninkaw ni Laginɛ maninkaw bɛɛ fɛ, Kaba maninkaw ni Laginɛ maninkaw bɛrɛ b'u cɛ. Bon, on sommes un. A banna. Ko kana k'i b'an fara tuguni. Moro. Wa pɔri, an k'a don ba la. A banna. Nɛgɛsirako min bɛ senna, a ka kɛ sɛbɛ ye. N'an tilal'o la, an ka dɔ da an ni Muritani fana cɛ. Awɔ, an yɛrɛ ka sin ka jɛ dɔw ta. Dɔw kɔ. An ka hali bi an ka dɔw mago to, nka an ka jɛ dɔw ta kɔ pewu. Moro, douane maa ɲɛmaa y'o de fɔ ko Laginɛ ni Mali. A banna o. Ko a fɛn bɛɛ ye kelen, ko min kɔni ma an n'u cɛ, min bɛ Mali ni Laginɛ cɛ, k'o ye kɔgɔji dɔrɔn de ye, ko n'o tɛ k'a bɛɛ ye kelen. A banna. N'i y'olu ka bandiri yɛlɛma, a kɛra anw ye. N'i y'anw ka bandiri yɛlɛma, a kɛra olu ye. U bɛ mun nɔfɛ? An ka taa, an ka taa, an ka taa. Moro, douane maa ɲɛmaa min ye Amadou Konate, ale ka nin taama, a k'a dɔn a wulikajɔ ni sababa bɛnna k'a sababu kɛ mun ye? Min ye, a k'a dɔn u selen ye, Moro, a kɛra bisimilali dan ye. Min ye, a k'a dɔn Laginɛ douane a maa ɲɛmaa ani anw ka Mali douane maa ɲɛmaa, u ka minisiri dɔw tun bɛ kɛnɛ kan. Min ye Amadou Konate, a ye kuma tali min kɛ, a ye a k'a dɔn Laginɛ a maa ɲɛmaa bɛɛ lajɛlen fo. Min ye, a k'a dɔn u ka premier ministre par intérim, Moro, a k'a dɔn o y'u bisimila. Alhamdulilayi. N'o tɛmɛna ka bɔ yen, min y'u ka jamana ɲɛmaa Mamadu Dunbiya, a ye foli ani tanuni a y'o lase o ma. Min ye, a ko awa, min ye douaniers ye, ale bɛ se k'a fɔ awa, min ye a baarakɛɲɔgɔn don, i ye Mali douanier ye o, i ye awa k'a dɔn Laginɛ douanier ye o, ale n'i ye baarakɛɲɔgɔn ma. Ye awa nin min filɛ nin moro a k'a dɔn nin anw ka nin bolodiɲɔgɔnma a bɛ tali kɛ i k'a dɔn corridor la Konakiri Bamakɔ moro a k'a dɔn min ye douane maa ɲɛmaa ye nin don ye a k'a dɔn utikalo tile 12 moro ko nin bɛ don tariku la koyi o y'a sɔrɔ anw ka jamana min ye a k'a dɔn san 2015 ani 2016 an ye ɲɔgɔnye kɛ an ni a k'a dɔn Laginɛ douane an ye ɲɔgɔnye kɛ min b'a to a k'a dɔn ko bɛ se ka bila ba la cogo min na ni min b'a to anw ka minɛnw bɛ se ka na Laginɛ k'a sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye moro corridor min filɛ nin ani a k'a dɔn awa ni yɔrɔba min n'o bɛna sigi a k'a dɔn Laginɛ moro a k'a dɔn a na kɛ sababu ye taa ni ka segin o bɛ nɔgɔya cogo min na i n'a fɔ douane maa ɲɛmaa Amadu Konate a y'a fɔ cogo min na. L'inspecteur général Amadu Konate Amadu Konate a ye i k'a dɔn a ka foli ani tanni a y'o lase a ko ko k'o lase min ye a k'a dɔn Laginɛ ale sɔrɔ minisiri ma n'o ye ministre de l'économie et des finances moro awa min ye nin kɛnɛ kan a ye taasi bila kɛrɛnkɛrɛn ani foli kɛrɛnkɛrɛn a y'o ɲɛsin awa min ye Mali minisiri ni a k'a dɔn nin ko in ka nɔgɔya n'o ye Alifuseni Sanu ye nin ko in ka se ka sinsin min ye Mali minisiri min bɛ yen n'o ɲɛsinnen don min ye sɔrɔko taasira ma ministre de l'économie et des finances o ka wuli ka jɔ a n'a ka cɛsiri k'o de y'a to a k'a dɔn nin ko bɛɛ lajɛlen latɛmɛna ko ɲuman. Directeur général ah. de la douane min ye Laginɛ ta o kɔni ye aw k'a dɔn Amadu Konate a y'a fo k'a waleɲuman dɔn min ye aw k'a dɔn nin badenya ni sinjiya ani nin eh, gɛrɛɲɔgɔnna min n'o bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ ah. ko Alahu tala tɛ foyi kɛ ten gansan Moro sabu aa sabu man dɔgɔ moro u ye aw k'a dɔn awa ko bɛɛ lajɛlen jɛlen sigi sen kan moro o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye aw k'a dɔn mali ni konakiri min ye aw k'a dɔn nin na kɛ siraba dayɛlɛlen nin na kɛ aw k'a dɔn fɛnba ye min ye aw k'a dɔn a ko bɛɛ lajɛlen a min ye a lajɛ o kɛra aw k'a dɔn laginɛ a port kɔnɔ port autonome laginɛ Moro min ye aw k'a dɔn Mali douane maa ɲɛmaa ah. DG de la douane u b'a fɔ de ko DGD Amadu Konate Moro ale kɔni ka nimisi wasa ah. a m'o o dogo cogo si la o de kɔnɔna na sa min ye aw k'a dɔn yɔrɔ min bɛ yen n'o bɛ minɛnw aw k'a dɔn scanner mu ka taa se aw k'a dɔn yɔrɔ caman bɛ yen u y'olu yaala ɲɔgɔn fɛ ni ka sɔrɔ ka yɔrɔ kurubo kari Moro a kɛra bonya ni karama ye anw ka délégation ani aw k'a dɔn laginɛkaw Moro kɔni ko ko nin min filɛ nin Moro ko nin ko in tɛ lasegin kɔ koyi an bɛ taa de sulɛ dɔ de bɛ fara nin kan fɛn tɛ bɔ a la bilen sabu an y'a faamu anw y'a dɔn sisan e ko ni maa bɛ ɲini jugu dɔn n'a gɛlɛyara de a banna wa n dusu bɔlen bɛ laginɛka muso kelen ta nin ko in da sababu la han a fɔ an n ko e bɛ to k'a fɔ ko e bon n bɛ siran e ka ko ɲɛ de parce que i bɛ to k'i cɛ ka bɔ non an fila voilà merci i ye n ja jɔ sisan ne ta bɛ kɛ soso ye voilà e ta bɛ kɛ dabi ye ayi de ne bɛ taa ye fila ye fila aa labɛn yan awɔ e muso ninnu cɛ ka ɲi dɛ an fila bɛɛ an sɔmisɔmi laban wa an fila bɛɛ an fila an fila bɛɛ oh voilà a voilà n ja jɔra sisan a banna n'o tɛ n bɛ to ka farati e la de awɔ nka n'an sera yɔrɔ dɔw la e bɛ to k'i cɛ ka bɔ dɛ ayi o tɛ dɛ a filamuso ninnu fana u dɔw ka nka i kana ta n'a ma yɛlɛ dɛ Ah. F'a ka yɛlɛ. Non, non, i yɛrɛ bɛ jagoya sourire pour la photo. Voilà. Voilà. N'i y'o kɛ a tɛna sourire. Hela. Voilà. I b'i ka yeta, i b'i ka jati minɛ. I b'i ka jati bɔ. Ala ka kunna diya. Ala ka sababu ɲuman d'an ma. Ya Rabbi yama. Ba Mali ni Laginɛ. Ah. Min ye an ka nin tɛgɛ di ɲɔgɔn ma. Ah. Alhamdulilayi. Tabarikala Ala k'a kunkɔrɔta. Ah. Ala k'a kunna wolo, Ala k'a wasa. Ami. Sɔgɔsɔgɔrɔ bɔnɛ tɛ. N'i m'a kunu. N'i m'a tu i b'a kunu. A banna. Ɔ ntori bugubugu ma kojugu. Ah. O de fana bɛ tila k'a bɛn nɛɛma ma. A banna. Awɔ. Ala an ka nin sira in jɛya ka nin nɔgɔya. Mm. Ne ɲɛna an ka lafiya yɛrɛ bɛ na ni sira caman taama ye koyi. A banna. Sabu filen ni galama mana ci ɲɔgɔn na ka taa eh, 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 ngara dasira la. Ah. Filen ni galama mana ci ɲɔgɔn na an k'u kɛ tan an y'u a ma se o bɛɛ la o. I b'a dɔn. A faamuna. Ko ko kɛra mhm. ni tɔ y'u ka frontière datugu u ni Laginɛ cɛ anw ma sɔn parce que an badenw don an t'a tugu. U yɛrɛ fana y'o bonya de masegin an ma nin ye. A banna hali Ebola juguman min bɛ Laginɛ ko ka bɛɛ ka da sɔgɔ Mali ko k'a tɛ anw bɛ se cogo di ka da sɔgɔ an yɛrɛ ɲɛ a banna o fana ka gɛlɛn dɛ a ka gɛlɛn Yusu min ye indépendant ye n sin k'ale ta i kɔrɔ k'a fɔ ko min ye jatigɛwale kɛbaa tigilamaw kɛlɛli ko la an ka jamana cɛmancɛ marabolo la ko belebele kɛra kow la koyi min ye i k'a dɔn katiba masina a disiba dɔ bɛ yen ko baaraba o bilala i k'a dɔn su la K'a ku bila nkɔnifɔ kɔrɔ Ɲɔnɔ, i k'a dɔn o kɔnɔna la. Yusu, min ye Abulayi Jara ye, ale ka fasiri nin Indépendant kɔnɔ, a ko fɛn min, i k'a dɔn, npogo min donna ni mɔgɔ ninnu na Katiba Masina dɔgɔkun laban tɛmɛnen, i b'a ye k'a fɔ o npogo senfɛ ko maa caman b'u la minnu y'olu bila su la. O maa minnu bilala su la, ko Iyad a fɔ min ye, i k'a dɔn, Amadu Kufa, a yɛrɛ bolomada maaba dɔ bɛ yen ko Baaraba. Baaraba, ale fana taara su la o ko la, k'u bilala nkɔnifɔ kɔrɔ. O tuma na, Yusu ko min ye ale ko jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ Katiba Masina la, ko a bɔnɛ y'a sani ka bɔ a ɲɛ na, a taara a yɛrɛ sɔrɔ Ɲɔnɔ nin don. O tuma na, fɛn min ye, i k'a dɔn k'a fɔ Amadu Kufa masurunyama ye, a kun ma sigi n'a ye k'a fɔ k'ale ta dan ye o ye o don. Yusu, i b'a ye k'a fɔ ko faama maaw, olu ye wulikajɔ kɛ ni pankuru ye ka mugu suuru i ko sankisɛ. O mugu suuru senfɛ, i k'a dɔn, ni kamalen ale tora nin ko la, a n'an jɛɲɔgɔn caman wɛrɛw, u ma min da fɔ an ye, ko wolomasiri tabaw ka nin wulikajɔ, k'u bɛ ka mɔnɛ de sama ka bɔ u yɛrɛ la. A ka ja binkanni minnu kɛra ka ɲɛsin u ka sigidaw ma, ko sogolo ta, k'o ma bɛn u ma hali dɔɔni. Fɛn min mɔnɛ u k'a sama ka b'u yɛrɛ la dɔɔni dɔɔni, o wulikajɔ ni pankuru ye, u y'a suuru waati min u ye ninnu bɔnɛ u ni na, a yira k'a fɔ ko baaraba in sen baaraba in b'a la. Amadu Kufa bolomadayɔrɔ maaba don. Dɔw yɛrɛ ko k'a ka baara, a k'a ka baara droit, dɔw ko baara gauche, dɔw ko k'a ka deuxième personnalité. Nin bɛɛ ye ba ale de kungo ye sa, nka kɔni bilala su la. O kumana, Yusu, k'a yɛrɛ kelen tɛ dɛ, a n'a ka kɛlɛcɛ caman bɛ yen, ko ninnu bɛɛ lajɛlen dagajugu wulila ka bɔ an kan. Ko nin bɛɛ kɛra mun na? An ka wolomasiri tabaw ka wulikajɔ n'u ka pankuru ye Ɲɔnɔ marabolo kɔnɔna la, o de wolola tare la nin na tan nɔ. Abulayi Jara, a ka nɔbila sɛbɛn y'a bɔ Indépendant kɔnɔ, Yusu ka bidon. N'u ko avion cloué au sol, u tɛ se k'a déclouer de ya? U ka taa n'a ye dingɛba kɔnɔ, Suguninkura nɛgɛ kolon feere, hali u kana wari minɛ a la, u k'a d'u ma. A banna. Jaga don. Avion in ma mago ɲa. Avion cloué au sol. A tɛ se ka dilan de ya? Avion sanbaw fulu ye. A tɛ se ka dilan wa? Ala, n'a bɛ dilan, a bɛ bi sɔrɔ wa? Mécanicien b'anw fɛ yan nɔ, n'olu y'u ɲɛ jɔ hali nɛgɛ tolilen la, a bɛ wuli, nka min tɛ se ka dilan, a tɛ dilan. Blanqui ninnu, n'u y'a d'olu ma, u b'a dilan, nka min tɛ se ka dilan, o tɛ dilan. O tɛ dilan. Blanqui Jara bɛ se, Bagarɛn bɛ se, Bakari Tarawele, Bagarɛn, n'u ye avion in d'a ma, a b'a dilan, mais min tɛ dilan ta ye, o tɛ dilan. O tɛ dilan. Aw kana u yɛrɛ tɔɔrɔ yɛrɛ, hali u kana an ka mécaniciens sɛgɛn.